Malikono ani malikoka ka ofo ka warinyumadon ka sangane bin tenendon octobre klitani saba samba flani muwani nduri jemuka mi benyana maya Sherifa TV sanfɛ sogoma dono jemuka tene katati alamisa 10h 11h ni ye dɔgɔkun kura jɔtɔ ye o la Lala Kuyate Samaira dali masa be fo o be fo kosɛbɛ bon dɔ fɛnɛ tɛmɛna y'a ɲini Ala fɛ kosɛbɛ a ka ni dɔgɔkun in fara anw si kan wallahi o la ka sanga ni dali masa ka diɲɛ ye kosɛbɛ ni biye tɛnɛ wallahi ni sɔgɔma ayiwa Samaira an b'i fo k'i barikada i y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan siga t'o la i ye tɛnɛ ye dɔgɔkun tile galen don i y'a fɔ cogo min an ye Ala deli dɔgɔkun tɛmɛnen na ni Ala ye dɔgɔkun wɛrɛ yira n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan o la ni Ala y'o yira n'an bɛ Ala fo ka barikada ka sɔrɔ an ka ciba sanuma an ka kisi ni nɛɛmaba ye Ala k'an nafa n'a barika amina ya rabbi ka sɔrɔ ka foli lase lamɛnba jɛkulu ma Samaira Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn sɔgɔlen don Sherifa Tele la nin sanga in kɔnɔna na an b'a fɔ k'u bisimila u ka jɛmukan mandi ni o ye sɔgɔma don n'o ye ni ale de ye dabɔtɔ ye baasi tɛ sɛgɛsi babi o la dugutigi denbuga ni sigi tɛ bɛɛ n'o tɛ bɛɛ dɛ bi ye ntɛnɛndon ye dɛ kosɛbɛ wa jɛmukan a nun don ayiwa Samaira i y'a fɔ cogo min na tɛnɛn kɔni o ye dɔgɔkun daminɛ o la an ka farifoni o de kan ka ɲini dɔgɔkun kɔnɔna na o yaasa an fari ka foni Tezara an bɛ taga an ka technicien fan fɛ Tezara premier n'ale mɔlen don an b'o suru k'o min ka sɔrɔ ka segin ka don jɛmukan kɔnɔ o bɛ bɛn Ega ni dey abe min wuli tasuma kan mon père Mali bɛɛ bɛ ni nene bara ni Afrique bɛɛ ni nene ni infusé ka ji kala ka kɛ te kan o nene tiɲɛ la mon père nin ka di ne tɛ jumɛn ani n b'o kundo d'i ma Tezara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja Tezara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den i y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin boloko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bolen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ e Ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye Ala Tezara Lala Kuyate Samaira ni minɛ ka bila i da o ka fisa dalangolo ye o ka fisa dalangolo ye kosɛbɛ Tezara ni y'an kelen ko furu awɔ ni min fɔ ye ni ye tile daminɛtɔ ye sa dɛ awɔ tile daminɛ cogo ɲɛna o Samaira Tezara kɔni n'i y'ale sɔrɔ sɔgɔmada joona fɛ k'ale kɔni k'i min fɛn fɔlɔ ye n dalen don a la i bɛ tile journée bɛɛ kɛ i fari foninen don i nisɔn ka di tiɲɛ don a dɔw la a bɛ garizigɛ yɛrɛ foni dɛ awɔ ka tɔrɔmɔɲɔ sɔrɔ wa i bɛ taa baarayɔrɔ la yanni i ka segin i b'a sɔrɔ denbaya musaka o sɔrɔ la o tuma na a bɛ dilan yɔrɔ min na yɔrɔ olu tɛ sɛgɛn kɔni la nin waati in na ka fɔ maaw ye jɛmukan in kɔni nin waati in na a bɛ Sherifa TV officiel a b'a sanfɛ an ka page Facebook YouTube TikTok Siyaka Kulubali a b'a la ka fini fana ye a y'a fini fana an ka bɔlɔlɔ sira bɛɛ la maaw bɛ se k'a lajɛ k'u to diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ to nin waati in na bureau kɔnɔ hali ni télé tɛ maa min kɛrɛfɛ i bɛ se k'a lajɛ o la Siyaka bɛ baara la yen awɔ Sherifa TV officiel don n'i y'o taper dɔrɔn i bɛ bɛrɛ an ka jɛmukan in ye direct la o la Siyaka fo kosɛbɛ Siyaka ka diɲɛ kaw bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la walayi Lala Kuyate an ka taa ayiwa Samaira o tɛ baasi ye n'an ye Tezara premier min hakili la Bayilo ale ka nɔbila b'an bolo yan ko hinɛ banna Samaira hali n'a ma ban sa an b'a fɔ n k'a dɔgɔyara dɔɔni nka hinɛ man ka dɔgɔya dɛ i y'a dɔn o kan ka k'an taabolo ye o don jango an bɛ nin kalo in min na tiɲɛ don n'o ye mois d'octobre ye hakili la ɲɔgɔn dɛmɛ ani den kɛrɛfɛ kɛlɛli kalo don o don donc an ka hinɛ caya nin kalo kɔnɔna na baasi tɛ jango an ka sigiw nadiya o don an bɛ taga technicien fan fɛ min ye Bayilo ye ale ka nɔbila min bɛ yen ko hinɛ banna an b'o dɔɔni ɲɛmada ka na kunnafoni balan dayɛlɛ Samaira o bɛ bɛn awɔ
Free siginyongonya jia aiwa balmaya jia ndala kuyate madama jamana kuna denya ojia ndala kuyate osisi bere do odeye hina nywana yi hinedu ndala kuyate nima hine manifi nywana etesiga fenkai nima hine manifi nywana ndala kuyate aka haka ote sabati nima hine manifi nywana ndala kuyate adola aliba sura ebisiga doni deudo che etisugo ke la anga nyine nyonfe ka hine chari ani nyonche ndala kuyate no kera dola sigi obijia nyana maya bijia langa hina nywana jamana yere fana bitanye awo ndala kuyate ni urani ntemena kuna mbala wati do bala kasi ante fereke anga oblonda yele aiwa samaira ya kuchugumina kuna funi balanda yele nanya da yele ami fasiri follow mta samaira ina folla dala kula uye jamana yere ka fasiri ni uye isori na isorta mimbe talike mois d'octobre la ali kalu kerenkere ka be nyogon deme ami kerenkere fekele li manu mois de la solidarité au stratégie fait jamana kuntigi ni uye général d'armée Assimi Goïta ali tara fulike Bamako chokoroba fi minga koroni Bamako bay lala kuyati octobre kalo mali jamana konana kalo do mini asira kaba maube funda feminka ode ya fotomo nyonga deme ani kerfede o keleliye ako lala kuyati anya fo sisani watinina eniye ota nyonga deme lala kuyati oye mali jamana ota bia baye ako ode sira tigala ulada otimetedo lala kuyati kasangani oye na manya ka fo deliko obla ga dongile nyaganye jamana maraba o manyama bi ni obemia ke fama ko fo général d'armée Assimi Goïta aye la daklende awula kata yef mabara na murketa o bara na murketa yere lala kuyate bi asigimero mina ode jigoni paraye bamako yere maraka fo na konnana akoni ye ataka la gelala kuyate toroban ashi bisan kema ani santani sabado akola kuyate mado mi farkul tigido bawo kuntala aka kuntama ka jandoni ako afarla fi farkul finendo wadala kuyate akoni ye ata kalage bi ako namuru yere denta ani kele alayo do agrezegala bi modemi mbe abulu abese modem mwa ani bonyongo ma ako namuru keta yere lala kuyate nakade afo ekole karamo korodo bawo akume dele ka wule ka jowo ke lycée ba ameta jalo konnana akola kuyate ako jumado songoda yanfo ne fe kanyana nyama nege kanya kono to sanga biduru ani lo vla ntana gosile fandira fa ma nyama ba général d'armée Assimi Goïta asira choroba gadema yala ako ni atakala gera ta so choroba ngoni abazembe
fugula o be akana inga sɔrɔ ka médaille k'o bila o kana Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ cɛkɔrɔba in binna ka biya ana hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ koyi wa a kumakan o ka kɛnɛ kosɛbɛ a bangena san 1912 waati Bamakɔ kɔnɔ yan a ko an y'a fɔ cogo min na lycée Ba Aminata Diallo o karamɔgɔ kɔrɔ don Lala Kuyate a ko ni fɛn min ka di a ye bi o de ye to ani i y'a kuma b'a la saɲɔ seri ani jɛgɛ kɛnɛ o dilanko ɲuman a ko Lala Kuyate fɛnfɛn ma ɲɛma a natɔ a ma na ni a tigɛlankolon koyi a ye min bɛ tali kɛ i y'a kuma b'a la bonyamafɛnw caman na i n'a fɔ sagajigi belebele kuwale woro Lala Kuyate birifini ani seli tapi kɔlɔsi bɛ o la Lala Kuyate fo ka se sɛbɛn wɛrɛ miliyɔn 1 bɔɲɔgɔnko a nana k'o ta k'o di cɛkɔrɔba in ma cɛkɔrɔba in kɔni a ye nisɔndiyalen ye dugawu kɛ Ba Maliba ye Lala Kuyate ko jan ko Ba Maliba an bɛ degun min kɔnɔ bi Ala ka se k'an bɔ o kɔnɔ ka maa hakili jigin k'a fɔ baara in min bɛ tali kɛ octobre kalo baara ɲɛnamani la ɲinan ye a san bi a ta ko 30 de ye ni o bɛ 30e édition ko fɔ Marietou Kuyate ale tun bɛ o nɔfɛ wa nin ye ale ka nɔbila ye ayiwa Samaira an bɛ dugawu kɛ an mɔkɛ ye ayiwa halisa Ala ka kɛnɛya ɲuman e mɔkɛ de don wa an mɔkɛ tɛ o de don wa an bɛ k'e ɲininka de awɔ an mɔkɛ de Samaira ne mɔgɔ bɛ mɔkɛ de awɔ ne yɛrɛ fɛ n ko a kulo masama bɛ se masa o yadɔ o fana bɛ se ka kɛ ayiwa n'an ye histoire bila Samaira an bɛ indépendant ta n'an y'o ta Samaira min bɛ tali kɛ an ka dancɛ sabaw bɛnyɔrɔ ye ni o ye 3 frontières ye o yɔrɔ ninnu na Mali ni Niger ni Burkina ka sɔrɔdasi minnu faralen don ɲɔgɔn kan ye u ye wulikajɔw sabati ka se ka dankari jugu dɔw la yen o don Lala Kuyate a ko nin waati laban ninnu na Mali jamana wolomasiri tabaw ka sanga ni yafuma b'a la kunnafoni dɔw sɔrɔlen ye o fɛ ani o ka baara kɛli o bunakun kɔnɔna na a ko Lala Kuyate ka sanga ni y'a fɔ cogo min na baarakɛɲɔgɔn min bɛ ye o ni jamana saba wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ka di a fɔ Niger Burkina Faso ani Ba Maliba a ko o kɔni ye susuluw caman ta yafuma b'a ni waati laban in na ka ɲɛsin juguw ma a ko Lala Kuyate o jugu ninnu olu madama o tun bɛ mina ka o de région kɔnɔna na o tun bɛ lamaga la a ko kabini o tɔkilo tile 8 tɛmɛnen ye a ko Lala Kuyate wolomasiri tabaw yafuma b'a la o jɛw ayasi ma a ko Lala Kuyate o kɔni o ye bɔnɛ banfila ni k'o ta k'o biri o da la a ko o tɛmɛnen kɔfɛ Lala Kuyate hali bi yafuma b'a la o yɔrɔ kelen na min bɛ dancɛw ko fɔ Mali Niger ani Burkina ni ɲɔgɔn cɛ a ko o waati kelen kɔnɔna na jugu dɔ tun ta bɛ yafuma b'a la sigi dugu dɔ la o ko ma ko Inara Ban a ko ye o tun bɛ ka ɲɔgɔnyew de kɛ ka se ka jɛ juguw k'o sigi a ko Lala Kuyate min bɛ tali kɛ ye Bubakari Demugi la n'a ka di ye ka fara a ɲɔgɔn maa jugu fila wɛrɛ kan a ko Lala Kuyate Ismail Ul Abibu fo ka se Ul Shogib ma ani Ahmed Ul Alwani Ul Shogib Lala Kuyate u tɔgɔ ninnu k'o to yen wa ayiwa a ko olu fana n'i ma sɔli ka basi dun a ma nɔgɔn dɛ a ko Lala Kuyate olu kɔni o bilama olu kɛmɛ lahara dugulen ye a ko wolomasiri tabaw a ko o ye susuli da ninnu kan Lala Kuyate garankate min da bagolo kan a ko o de kɛmɛ sobu Lala Kuyate o kɔni ni ka o bɛɛ lajɛlen ni ko o ninkɛnɛ karaba a ko Bubakari Demugi John do a ko ka maa hakili jigin k'a fɔ cɛ dɔw min tun bɛ wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin tɛnbɛrɛmɛni ani Ikadewa ni fo ka se yafuma b'a la i jɛrɛ di olu marabolo kɔnɔ kosɛbɛ a ko Lala Kuyate a kun ɲinɛ bɛ nin waati laban in na ka sanga ni yafuma b'a la a ka nin juguya ani yafuma b'a la janfa jugu sigili ye ka se ka bɛn ko o bisi basa a ko Lala Kuyate o siratigɛ la a ko min bɛ tali kɛ yafuma b'a la maa caman kun bɛ k'a ɲini walasa ka se ka dɔn k'a fɔ cɛba in a bɛ yɔrɔ min na a ko o de hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw ko nin mɛnna ka yafuma b'a la o lamini na Lala Kuyate o ye tigɛ d'a kan wa o kɔni o y'a ni diɲɛ fara ɲɔgɔn kan ayiwa Samaira hakili la halisa an bɛ to indépendant kɔnɔna na an bɛ to o kɔnɔ wa kana ko binakun kan hali bi Lala Kuyate hali bi an ni yafuma b'a la Abdoulaye Jara an bɛ to ɲɔgɔn na a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o tɔkilo tile 8 san 2025 tɛmɛnen a ko wolomasiri tabaw u ka sanfɛ susuluw kɛra sababu ka se ka jatigɛ wale ma u ka daga yɔrɔ dɔw Lala Kuyate k'olu filenkolon ci k'o da kolon ci madama Lala Kuyate o maa jugu minnu kun daan bɛ daga sigi yafuma b'a la Kayi ni Bamako cɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni a bɛ lakamani ko fɔ a ko ye o kun bɛ
baaraw janfa jugu siri ka ɲɛsin an ka taji doni mobiliw de ma ka se ka tasuma mana olu la a ko Wulimasiru Tabaw Lala Kuyate ka sanga ni u ka wuli ka jɔw ye octobre tile 8 tɛmɛnen o taamɛ bɔnɛ banfula ta kabiri o fana dala ye dɛ a ko ni a ta ka lajɛ ka ma hakili jigin k'a fɔ Kayi ni Jɛma cɛ a ko o yɔrɔ dɔ bi yɔrɔ min ni a ko ni maa ninnu ta min yen kɛ o dagayɔrɔ dɔ ye kuma ni kuma o bɛ lamagamagaw kɛ Lala Kuyate a ko o octobre tile 8 kelen tugun a ko a ka barikaw fɛ yen min bɛ yafa b'a la Mali ani Niger dancɛw kɔnɔna na a ko yen fana Wulimasiru Tabaw Lala Kuyate ka sanga ni u ka sanfɛ susuluw ye sanfɛ pankuru la aéronef a ko Lala Kuyate o ye janfa jugu a caman tiɲɛ ka sanga ni janfa jugu kɛbaaw olu ka janfa jugu dɔw siritɔ ye yen koyi a ko état major général de l'armée a ko ni a yira k'a fɔ Lala Kuyate hali bi Wulimasiru Tabaw o n'a tɛmɛ ni baara ninnu ye jango ka se ka Mali jamana k'a basigi Mali jamana jugu Lala Kuyate ka dankari o la Abulayi Jara ale ka faso dɔ ye min salo ka bɔ kanabila kɔnɔ e bonya bɛ nin na ayiwa Samayira n'an ye kanabila bila an ye indicateur de renouveau wa n y'o ta koyi n'an y'o ta Samayira n bɛ tali kɛ Bamakɔ ba bolo numanyan fana i b'a ye k'a fɔ yen nɔ maa minnu bilalen don ka se ka minfɛn jugu fo ka taa se furakisɛ jugu kɛlɛli ma n'o ye OCS ye olu kɔni ye wulikajɔw sabati ka se ka tɛgɛ da furakisɛ dɔw kan minnu bɛ dankari ɲɛnamaya la ni o yɛrɛ musaka ko bɛ ti jɔ fo 500,000 la Lala Kuyate a kɛra ka bɛn ni alamisa don octobre tile 9 de ye Lala Kuyate san 2025 a ko minɛn minnu sɔrɔla mobili in kɔnɔna na tɔni 43 don mun minɛna sugu don furakisɛw don fura minnu Lala Kuyate n'a ka di ye a dilan cogo a ma dilan sariya kɔnɔ wa n'a yɛrɛ ye ja a fɔ furakisɛ dɔw don o ni tali man kan a ko n'a kun feerela musaka min bɛ sɔrɔ a la a bɛ taa jɔ sifari 500,000 bɔ ɲɔgɔn la a ko Lala Kuyate tile daminɛ tɛmɛnen kɔfɛ a ko min bɛ tali kɛ baɲumayanfan olu OSS la ni o ye cɛkɔrɔ ye minnu bɛ lamagamagaw kɛ ɲɛnaminimafɛn o kɛlen bɔnna kun kan Lala Kuyate o filɛ ka tɛgɛ da nin mobili in kan min na an y'a fɔ cogo min na ni tɔni 43 bɔ ɲɔgɔn ko furakisɛ jugu la Lala Kuyate furakisɛ minnu bɛ Lala Kuyate ni o ma dilan yafumaba la sariya hukumu kɔnɔna na ni ka taa tɛgɛ da o kan a ko Lala Kuyate n'i y'a ta k'a lajɛ a ye mɛn k'a fɔ fura ninnu kɔni o bɔtɔ don an dafɛ jamana dɔ kɔnɔ Lala Kuyate ka na yafumaba la Bamakɔ o faaba kɔnɔna na a ko n'i ye a ta k'a lajɛ ka sanga ni yafumaba la lamagamagaw ko n'i ye ani o ka ɲiniw ye a ye mɛn k'a fɔ Lala Kuyate o kɔni sera ka tɛgɛ da maa ninnu kan ka sanga ni yafumaba la o ka baara o ɲɛdɔn de ye a ko nka Lala Kuyate o taara sɔrɔ mobili in kɔnɔna na maa jugu de bɛ mobili in kɔnɔ bawo Lala Kuyate maa min ka baara ye furaw jugu ko ni jawuli ye yɔrɔ ko ni maa faala ye a ko Lala Kuyate o filɛ ka yafumaba la ka taa tɛgɛ da o kan ka taa sɔrɔ Lala Kuyate fura jugu de kɔni o kɛmɛ k'o caman don mobili in kɔnɔ ka na ni o ye ko o bɛ n'o feere anw ma ba Maliba kɔnɔ yan a ko Lala Kuyate o ye kɛwale kabali min tɛ bɛn bawo a bɛ dankari maninfinw ka ɲɛnamaya de la a ko o de siratigɛ la OCS yirifi gosi Lala Kuyate min fɔ ye ni a ɲɛma o de ye contrôleur principal de police Dramani Keita a ko Keita kɛ ani a ka cɛdenw o filɛ ka tɛgɛ mɔnɛ bɔ ka taa nin fɛn minɛ ta ŋamo Lala Kuyate a minɛnen o fɛ o Lala Kuyate o taara ni a ye o ka yɔrɔ la ka ɲini k'olu hali bi k'o nun don walasa ka se ka maa min kɛ nin baara jugu in kɛbaa ye ka se ka tɛgɛ da a kan Adama Jabate ale ka fasiri Lala Kuyate kosɛbɛ ayiwa Samayira an bɛ to indicateur kɔnɔ n'an bɔra Adama Jabate ka fasiri la nin fana ye fasiri ye indicateur kelen kɔnɔna na o ye ponge ye i b'a ye k'a fɔ tasuma kɔni ale de mɛnɛna dépôt dɔ la min bɛ tali kɛ taji dépôt dɔ la ponge ni a kɛra sababu ye ka denmusonin san 2 dɔ kɔni ale jeni kosɛbɛ Lala Kuyate kana fɔ ko dépôt a fɔ ko dépôt illégal o da kan dépôt illégal den dépôt de carburant illégal ayiwa i bɛ kɔrɔ dɔ bamanankan na wa awɔ o ɲɛfɔ n ɲɛna Lala Kuyate ko ka taa taji ye ka taa o mara yɔrɔ la yɔrɔ min ni a man ka mara a ye o bɛ fɔ de ma sariya tɛ i ma sariya i ma yamaruya i ka taji lasago yɔrɔ min na n'i y'a lasago ye o de ye illégal ye a ko Lala Kuyate o de siratigɛ la o dɔ yɔrɔ dɔ ka bɛn ni octobre tile 11 san 2025 ye sɔgɔmadayanfanw fɛ kin min bɛ wele ponge o kin kɔnɔna na ani ponge labɛnsoba yɛrɛ o ma surunya don koyi a ko Lala Kuyate tasuma filɛ ka mana o la ye
tasuma manani Lala Kuyate mani ngoni mato alaw ngambo do sa fla bunyongo okoni o banana ako kasane kuna funa Lala Kuyate mamu no okera siriya ye bara chejuwena ako tasuma koni ya Lala Kuyate ako afleka ya mabala kioski mine ako kioski ngona ayira kata soro ya mabala taji bidon do olu kunde sawole me mimetaneke esansi o maralayi ako Lala Kuyate marachuwa mine ate sharia konnana ako tasuma fleka kato ochola ne ka mono bo Lala Kuyate oke minge tasuma shishi koni aye famba mine ako saperbe be munu hume onongo ni fe ponje laptani so konnana Lala Kuyate oyewele bla olumo olu bolo bato olu nana Lala Kuyate okasura katasuma fale kwa obuluda Lala Kuyate sigida mawu fala oka Lala Kuyate kasiga tasuma ngoni fa akolere dawna matebe ko fe tasuma ngoni sera ka faaw ako Lala Kuyate manimato alaw nga iya fa chugumena dinda ni do sanfla bunyongo ako ale koni ajogina onongo ni fe oyo ota katana oye laptani sola ponje laptani sola Lala Kuyate akoni atagalage mimi talike esapepe mbi maula bamago buna kunka omanyama kulenele adama jatigi jara ako ayera kene kankoi ako anaminge akoni kagar da shikashi mauma kafo esansi igele kana ke sababu anganya da vaka ba ako Lala Kuyate ni yemi isa bidorona bidona kakla kata ulasa go sokono ako tasma ani esansi otebe ako Lala Kuyate ni tra ulasa go sokono ako abisa ge sababu kana ni cheni ako resatika la wele koni data do kanyishi bela jenimo Lala Kuyate enyimange to okana labanga ke bona yebulu ako makana ninke atabuli ako ba wera tamene mbero mina mafuruni reka sababu ka gazi fana ko mana gazi fla ka furu uri ngani tasuma yara amashi babela jeni ako mbe kangar da shi kanyishi bela jenima makana ninke abarai ako anga janto anyerela tajiko gele kana ke sababu ka maunu fi mboni onina Lala Kuyate ponje yef mabala o doctor nyama professor Sumaila Keita akuna ira ka fo demi ngoni ni ajugina ako akanyana mayate ya famba danger labi ako mauka do kenera sonama din dani ngoni anabonina isa jagiti aleka fasiru rami salo kabo indicator kono Lala Kuyate ebunya ba Allah Samaira amedo ke dinyi ya rabbi Allah ka ni kisi amina ka ya kai amina nota amando awo na indicateur la Samaira nouvelle horizon amalita ni dangura nyota Samaira ameto tajiko imbina kunka alisa ko hal na soro ko taji doni mobile nuni o siter nuni ko kemme sabaduna faba kono ya nga halibi ko adaka do franje temeni nga halibi Samaira ko ba mako ko essence ko gele abiga yi alisa Lala Kuyate mimi mvuyi tajiko gele ya ba mako kono ya biya bilama nyedimi do kono dimite ako Lala Kuyate ni mami mbora ba mako afam bla jenife ebe Lala Kuyate manivunde ye kamanaga ani tajinyina ako Lala Kuyate do si miye ode ka moto ko pusi Lala Kuyate do yere beta ju station gono Lala Kuyate ka yaf mabala taji ka nani makono ako ni atalage fasiri ke ba mama ni ture aka fola ako do franje temeni mi betalege taji doni moblu akeme so bunyongula odo do ka do faba kona na ya ako binata Lala Kuyate akeme na fotaji alibi ama alabolike ako odesera tigala ako ni atagalage arabado katabla alamisadona ako Lala Kuyate mabisiga fo noya kunkeme doni bawo taji akume soro bamako fanchama fe wa ekunte mauye kamanagana ako kadamene juma do to ko klitana kanabla nafo amedomina nafo bi ako Lala Kuyate taji ko gele ya abalaka ye bamako fanchama fe ako taji fe yo chama be plusieurs stations ako okono balaka client on la segi ko bawo ko essentialité ako Lala Kuyate mingo ne be bi ni gelete ula ode gazualiye ako Lala Kuyate akoni atalage ma do ko mbala ka ko muno akunjanfe Lala Kuyate o bela general kasiga tata ju soro ka ke bulfon kono ako nga ibita so Allah lota jama ode be taji sanyorola Lala Kuyate o bela general kono be taji makonina ako Lala Kuyate ni atalage ako Lala Kuyate do bita de bisier du matin wala sa kasiga taji doni soro ka ke bulfon kono kata na songo nyina ako Lala Kuyate o benata abilama akeme gele yi ko bawo taji tala kasuro ala mata herela ako ni atagalage ako mi metalike yaf mabala mamunu beta hasan bidona ko Lala Kuyate okoni fe mi se ko komme bi ako ma kan taji san bidona kata blabe ako Lala
la kuyate o sira tigala commissaire de police min be yirma joka fe ako wole kumbla na o ma ba ko ma do kuma la kataji letire kelen fere keme seba bonyonko ako la kuyate o tara o nofe ba o jamana nyama yara ka fo o kana ke ako la kuyate muto tigi do fana file ako ale fana tara yoro do la ko abta tajini ako do file kataji fere ale ma altra suro jini taji akeme ko de nyami wana la kote ko fere ale ma la kuyate ako o keme gele ayi fana do bala kani fana taji ko gele ko ke wati ye kasiga ma ko makosa ako ni jike magnifique moteur kono ako yoro ko ni ya makosa ako sa tigala la kuyate ma chama ko ne ayi ka fo ka beni ini autocross litani fly kunde kuniwa uwa da enfant ko taji doni mobile do ko o chama ko ni dona bamako ya la kuyate ko adola o yeke bada dumai wana ke so bo mauka siga taju soro la kuyate ka beni internet don autocross litani sabayi fakasi la kuyate do munu beda oka bamako ko nana mama ni turi ale ka fasio da mi salo kabo ya fuma bala odo ko sebe awa samaira kuna funibala amada tugubini soir de bamako na soir de bamako ta samaira ni metalike dana ambasagu chedon oluka nyemala wa chef d'état major ni o Yusuf Tolobay ale ko ni la seli doke la seli kon nana kuko mamunu tagara tegeno bla sebenkeni bamanji tigla mawi kulu bu bedo o wakubi se ku togo yere fo ya sa jamana nyema o kasega umine lala kuyate akoni atagalage ako olu ko nte maye mamunu beta tegeno bla keni majugu nununi ako ngama do be lala kuyate munu ngeme ka oke o baraye ako lala Yusufu Toloba aleka korofodo ako kasana ni jatara do yemi nkera affaire ka beni autocross clétan samba fani mwani nduri ako Yusufu Toloba ako lala kuyate chef d'état major groupe auto défense dana amasago waledo ako aye akanu songo yira kasana ni ke walenyi ako lala kuyate aye ayira kafo mimbe taleke mamunu beta otigano blani majugu yi lala kuyate ke waledo mime dankare yaf mabala uluka barawla ako ulube maudo mamunu ka bara bemme ama ako wa ulube siya matoko fokoi janko jamana nyama okata ulu mine ako ba ke waledo mintebe ako lala kuyate ako ni atagalage ni watla bayne janva jugu ke ba ni mime taleke dine fam ko jugu maula ako lala kuyate oname o daga sigi jamana ko ndon dala lala kuyate kamauni mine ko karaba ko da okun ako odese tika lala kuyate mime taleke Yusufu Tolobala aye ayira kafo lala kuyate katika no blani majugu nununi lala kuyate obe ayira kafo alibi esome o kafo tamo ako oyeke wali olute domin dafe ko ba yoro munu bi ni o chama keme katika no blake gafela ni oyi ako lala kuyate olu yira te hera la koy ako fatama be ola jeni marablo do be ola fakase douanzamo ako oyoro ko fole la alibi ma ko ni lala kuyate onini mine me kasiru okunbi majugu nunu fe ale kama soro o chama ko ni keme katika no blake yaf mabala dafe dola ako Yusufu Toloba ala bana ka yira kafo mamunu ngoni ka bara ni ye ako olu ye o chama donko wa o ka don afo ben o jugudu bawo ni keke wale mi be na ni ben ako ala ako ni me wele kamila se jamana nya mama ni obetale ke general darme asimi guetela ako lala ko yete mamunu ngoni mbara katika no blake ni majugu nunyi ako olu kamina onno ngoni fe bawo ben isabateli ke walite ako lala ko yete ako ni atagalage ngara korofo ye munu la sira Yusufu Toloba fe yaf mabala kasana akajatara doi ibunya bala samaira juste meninga abifu kasanga ni kuna funu wala chugo nyuma bali ndo ala kanu mako mana ke jabaran ko sanga ko na bela jili famia soro biso ko mara na kuna fungu atabulu aywa obato amta singa fiye bodoni na ni etezara deuxième am singa tanga technicien fanfe ambo shuru ko mi kasoro singa do jemga ngona popura obebe amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bébé ni nene bara ni ni infusé ka jikala ka ke teka o nene Tiens mon père Nika dites-moi ani mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani
sisan kɔni i ye teko ja tezara tew ka te de sabu ka da ka nana ni fɛn kura min ye n'o ye ala kelen ba u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin boloko in kɔnɔ diɲɛ hinɛ dɔ ko ne tigi ye ani lahara mɛ min hinɛ kɛrɛnkɛrɛn yakili to a la a bilenmaw b'a jɛmaw ni den an bɛ suratu sonsan bolen bɛ fali fɛ nka den tɛ Makelenga danga mena diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye makelenga danga mena mudun tiɲɛ ye Lala Kuyate Samaira a ko sɛgɛnnafiɲɛbɔ o b'u kɔmɔ suruku kan di a o b'u ja a ko o siratigɛ la nin y'an bɔtɔ ye kunnafoni bala kɔnɔna na kosɛbɛ i ko jamukan tɔ an bɛ don n'o ye an ka taa n'o ye kosɛbɛ Samaira y'a fɔ cogo min na ni an ye kunnafoni bala bila sɔgɔmada in na an bɛ don an ka rubrique société kɔnɔ hakili la o y'an ka jamana yɛrɛ lahalayaw ye o don kunnafoni minnu mana kɛ jamana kɔnɔ ka se k'u da jamana kɔnɔdenw tulo kan o la ko Seydou Kulubali ale hakili la seko ni dɔnko binakun kan o don o ma ba don a bɛ seko ni dɔnko kɛnɛw ɲɛnamaya san o san ale ni an ka cɛdenw ye masala kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲinan san a taara ka di seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma o kun kan an bɛ a ka nɔbila ɲɛbara ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn fɛn fɛn bɛ bi an seko damayira yirala seko ni dɔnko na Mali kɔnɔ ka na ye k'a fɔ an ye ɲɛmɔgɔ sɔrɔ bi ɲɛmɔgɔ minnu ye seko ni dɔnko ta k'o kɛ Mali sinsinbolo ye o kɛla fɛn ye anw bolo fɛn min vraiment dan tɛ min na o da kan an bɛ profiter k'a fɔ mɔgɔw ye 2025 kɛla année seko ni dɔnko ye mais année de la culture ye mais o kɔrɔ tɛ k'a dan ye 2025 ye fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ k'a ta 2025 fo ka taa Mali kɛ min ye Mali de sigilen bɛ sisan seko ani dɔnko kan an b'o de hokumuya kɔnɔ ka seko ni dɔnko kɛ an ka taabolow ye k'an sinsin koloko ye pour que Mali min n'an b'a kɔ k'an bɛ maliden kura kɔ an bɛ Mali kura kɔ Mali kura sigiyɔrɔ kɛ ɲa parce que jamana ka taabolo sigilen bɛ mɔgɔ wɛrɛw ta la aw kɔni aw bɛ cɛw kɔbila la sinon a tɛ kɛ cɛw ɲɛmɔgɔ ye an yɛrɛ fɛ Buguni yan non seulement an bɛ festival kɛ san o san mais o tɛmɛnen kɔ an bɛna fête dɔw organiser n'o ye comme on appelle soirée traditionnelle ye a ma mɛn fana jamana yɛrɛ ka taabolo la an ye baro sigi dɔ kɛ Buguni yan nɔ ni o ye faso baro kɛnɛ ye faso baro kɛnɛ na an ye cɛkɔrɔba caman sɔrɔ n'an b'u wele personne ressource seko ni dɔnko tigilamɔgɔbaw sɔrɔ minnu ye hakilina diw kɛ denmisɛnw ma parce que an bɛ fɛn fɛn ɲinina bi o de ye ka ɲini jamana in kɔnɔ cogo min seko ni dɔnko bɛ se ka don sifinnakaw la parce que jamana relève ye mun ye jɔn ninnu bɛ na kɔrɔlenw dɔnbagaw bɛ yen déjà o ye mɔgɔkɔrɔw ye ni message ma passer sifinnakaw fɛ a bɛ kɛ bara fu ye donc an y'o baro kɛnɛ sigi a ka ca tuguni Buguni yan an bɛnnen b'a la k'a fɔ an bɛna to k'o baro kɛnɛ sigi pour que kulo kunnandiw ka se ka kunnafoni ɲɛnama sɔrɔ seko ni dɔnko ko kan jamana in ka kɛ vraiment Mali min an b'a kɔ ye Lala Kuyate Maniville Dame o kan ka makara e fɛ madama seko ni dɔnko min b'i la Lala Kuyate i kan k'o makara bawo n'i ba n'i yɛrɛ la Lala Kuyate i bɛ kɛ tɔnɔ tɛ wala tɛ ye Lala Kuyate o de la an bɛɛ n'an ka damew de don a ye seko ni dɔnko bunakun kan Lala Kuyate jamana bɛɛ n'a ta de don o la ni jamana ɲɛmaaw ye masada in kanu ka kɛ bawo dɔw fana tɛmɛna san sɔrɔ a ye seko ni dɔnko bunakun kan Lala Kuyate jamana bɛɛ n'a ta de don ni jamana ɲɛmɔgɔ ye masada in kanu ka kɛ bawo dɔw fana tɛmɛna san sɔrɔ a ye seko ni dɔnko bunakun kan Lala Kuyate jamana bɛɛ n'a ta de don ni jamana ɲɛmɔgɔ ye masada in kanu ka kɛ bawo dɔw fana tɛmɛna dɔnko la a yira k'a fɔ kɛwale don min nafa bɛ bonya kosɛbɛ comme ka mɔgɔw kana bila k'a fɔ ko ni 2025 banna ko y'a bannen Lala Kuyate ko nin ye an ka taa ye bawo ko nin n'a mɛn ni kuraden fiyɛ olu ka baara la wa ka baara nɔgɔya o bolo Lala Kuyate hali bi o b'a la ka yafuma balabolo mɔnabɔ fɛn min nɔfɛ Lala Kuyate an ko ka se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye Seydou Kulubali a ye mun ɲɛfɔ wa an b'a yɛrɛ fo ka waleɲumandɔn bawo seko ni dɔnko bunakun kan a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ au lieu que gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan au lieu de les aider en tant que frères maliens profite problème des gens pour s'enrichir an ka jamana sɔrɔ k'a yiriwari barika da kan waati ninnu na fɛn minnu bɛ kɛ yen a nafa bɛ don jamana de kun donc an b'a yɛrɛ
fo k'a fɔ hali bi an ka seko ni dɔnko an sinsin u kan an k'an banba olu kan yaasa an bɛ se ka kan an yɛrɛ ye cogo min na. Awɔ. Lala Kuyate n'an bɔra seko ni dɔnko la an bɛ segin ka na. An bɛ taa ɲɛfɛ kɛ. Ok. Awɔ. An bɛna Bamakɔ yan kɛ. Seli o seli. Seliba anw delila ka wuli ka taa Yasuma b'a la Kulukoro sira komi a baaraw bɛ sen na. A baaraw bɛ sen na dɛ. Kuma ni kuma an bɛ taa a feerekɛlaw ɲininka. Kosɛbɛ. Lala Kuyate u ka hakilina ye min ye baara ninnu na. Kosɛbɛ. Lala Kuyate forokɔrɔbɔ o tɛ ɲa o bɛ kɔ dɛ. O tɛ ɲɛ o kɔ dɛ. O siratigɛ la an wulila ka se o dɔw ma an ni o dɔw masala. Lala Kuyate min sɔrɔla somɔgɔ sama ye an b'o ɲɛmara. an tɛ diɲɛ k'o lajɛ ka sɔrɔ ka segin ko Abubakar Jakte an bɛ pièce de feere tulu ninnu ni mɔbiliba pièce ninnu an plus jamais kana fɔ Bulukasobugu yɛrɛ la o tiɲɛ yɛrɛ la an kɛlen don ka gɛlɛya sɔrɔ sisan wa créateur bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la parce que fɔlɔ la an tun bɛ fɛɛrɛ min kɛ ani sisan bɛ fɛɛrɛ min kɛ o tɛ kelen Youssouf Diakité, Gauche H. La résilience face aux crises urbaines, c'est cette thématique qui a été des architectes, des ingénieurs, des fabricants des matériaux et les constructeurs eux-mêmes puissent interagir et trouver une solution pour tous les Maliens. Une des missions phares du ministère de l'Urbanisme, c'est la mise en œuvre des politiques d'urbanisme réglementaire et le contrôle du respect des lois et règlements en matière de construction et d'habitat. Permettez-moi avant tout de féliciter chaleureusement l'ensemble des participants et de mon pays, protectrice de ma nation. C'est par toi que le Mali tient encore debout, que le Mali tient toujours en première ligne de la protection et de la défense des intérêts nationaux ainsi que l'intégrité territoriale de mon pays, le Mali. Fama, fille du Mali pluriel. Chaque jour à nos côtés, tu es tantôt notre frère, notre fils, notre époux, notre cousin à plaisanterie, notre beau-frère ou simplement nous-mêmes. Fama, place toujours la mission au-dessus de tout. N'accepte jamais la défaite, n'abandonne jamais. Ton histoire, notre histoire, tes batailles, tes victoires, tes pertes, notre histoire. Tes prouesses font notre fierté, ta présence notre réconfort. Hommes et femmes, loyaux, engagés, courageux, fièrement dotés de nos attributs de souveraineté et des moyens de notre force. Avions de combat, hélicoptères, blindés de dernière génération. Alors, pensez-vous vraiment connaître notre force? J'en suis pas si sûr. Notre force, ce sont nos hommes et femmes, nos soldats. L'esprit qui anime nos soldats, la passion qui les unit, l'amour du Mali qui les pousse au sacrifice ultime. Toutes ces valeurs qu'on leur inculque dès le recrutement jusqu'à la formation au centre d'instruction et que l'expérience des combats vient parfaire. Les femmes, les forces armées du Mali, paisiblement partout. Faim et la famine, un enseignant sécurise. Là où il manque une maison ou un pont, construit. Là où il n'y a pas de médecin, soigne. Quand menace la faim et la famine, partage ta ration. À tous les prix, accomplis ta mission, protégé tel que juré de le faire, jusqu'au sacrifice ultime. Fama, forces armées du Mali, bouclier du Mali, raison d'être, protéger le Mali.
tɛ maa kelen ye wa nafa de ka bon sɔrɔ yiriwali baaraw la hali olu minnu yafuma b'a la o caman ka magasin b'a da la ni siraw dilanna ka ɲa dɔ bɛ fara maa tɛmɛtaw kan a bɛ kɛ sababu ye ka caman fara u ka sɔrɔ kan o bɛ se ka kɛ maa dɔ tɛmɛtɔ Bala Kuyate bɛ se ka fɛn dɔ ye o diyara ye i b'i jɔ i b'o san sira de b'o lase maa a bɛ dɔ bɔ olu yɛrɛ ka poussière la o fana don n'o tɛ sirada ninnu na a dɔw la u sigiyɔrɔ ninnu a ma nɔgɔn i b'a ye k'a fɔ poussière ka ca a yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ nka ni sira dilanna sisan ni sira in banna an b'a dɔn a tɛ taa degun kɔ parce que dayirimɛ ɲininaw don Samayira u bɛ bɔ u ka so sɔgɔma ka na sigi sira bɛ ka dilan côté min na sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu bɛ yen nɔ de donc client tɛ se k'a fɔ k'u bɛ dingɛw pan ka taa sanni kɛ olu kun u dun bɛ magasin ninnu sara location de don a ma nɔgɔn mais waati ko don an bɛ Ala deli Ala ka a waati ɲuman ta ka garisɛgɛ ɲuman di an ma a bɛ ɲɛ jamana ko don Bala Kuyate n'an bɔra o la an bɛ taa kɛnɛya bina kun kan ayiwa ale ye ɲɛnɛmaya jɔsen ye dɛ Bala Kuyate n'i bɛ ko la n'i bɛ fɛn fɛn na i janto i ka kɛnɛya la ni ɲɛnɛmaya ma sabati bɛɛ a dɔw la tɔrɔmɔɲɔ min b'a la ka sɔrɔ i fɛ i bɛ tila ka t'o don fura la dɛ bawo i tɛ o ja dɔn o de siratigɛ la Bala Kuyate b'a ye k'a fɔ kɛnɛya ɲɛnɛmaya sinsin bɛ o kan kosɛbɛ Dali Masa yɛrɛ ta kɔfɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw u fana ka fo dɛ u bɛ baara la ko dɔgɔtɔrɔ ma ko banabaatɔ ma Ala ka nɔgɔya kɛ banabaatɔ ɲɛ t'o la dɛ a ɲɛ bɛ dɔgɔtɔrɔ ka kumakan de la o ye tiɲɛ Bala Kuyate o b'a to an bɛ an ka docteur maison docteur Kuji Tata Touré a yɛrɛ timina ka di u bɛ wuli ka jɔ la a bɛ wuli ka jɔ la a fana timina ka di an ka kɛnɛya ko la yan muso cɛsirilen don n'an kamana gana fɛn fɛn na kɛnɛya ko la an b'ale de ɲininka a b'an bilasira ko muso cɛsirilen don non muso cɛsirilen don a ko fɔ Safi ye dɛ awɔ Safi kan k'a ta ko di a cɛsirilen don kojugu a ko fɔ a ye kosɛbɛ docteur Tata wele bɛna s'a ma a y'an sama min na an bɛ taa technicien fan fɛ an b'o ɲɛmada an bɛ diɲɛma kɛ seere o la kosɛbɛ ni ka sɔrɔ ka se ka na o tɛ baasi ye ni tile saba sigi in na an y'a laɲini tun ye ka dugu institution 13 mɔgɔ former ka bɔ Afrique de l'Ouest dugu bɛɛ kɔnɔna la donc o laɲini tun ye mun ye k'u kalan an bɛ taa ɲinini kɛ cogo min na an bɛ donniw n'an b'a fɔ ko jaabi ninnu sɔrɔ o jaabi minnu bɛ sɔrɔ an y'u kalan comme an b'olu jaabiw ɲini comme an b'olu mara comme an bɛ olu diffuser également pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ recherche nafa ye mun ye population ka sɛgɛn ye mun ye et aussi population bɛ se k'a dɔn fana olu ɲininkali minnu bɛ k'u la recherche minnu bɛ k'u la a nafa ye nin ye donc o de tun y'an ka sigi ye il fallait k'an kun ka mɔgɔw former minnu fana bɛ kɛ o dɔnnibagaw sɛbɛw ye ka se k'o ladɔnya farafina kɔnɔna na formation kun ɲɛsilen don mɔgɔ minnu tɛgɛ bi données la données kɔrɔ ni recherche bi kɛla kɛnɛya nasira fɛ donc an bi kibaruya minnu sɔrɔ an bi fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan donc yalasa ka olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan cogo min na donc k'a daminɛ depuis a bi fara ɲɔgɔn kan cogo min na depuis a kow daminɛ ka na se an bɛ se ka a fɛsɛfɛsɛ yalasa kibaruya minnu bɛ sɔrɔ o bɛ se ka kɛ kibaruya jɔnjɔnlenw ye o bɛ se ka kɛ kibaruya qualité ba bɛ a la ani adamadenya yɛrɛ fana kɔnɔna na n'a fɔra donniw don donc adamadenw de ka donniw bɛ ta donc fɛn dɔw bi o la an kan ka o jateminɛ yalasa donni ninnu bɛ se ka lasago cogo min na k'a sɔrɔ an ma se dangari kɛ mɔgɔ minnu ka donni don an ma dangari kɛ olu la voilà non info kibaruya minnu fana bɛ o kibaruyaw kan ka gérer cogo min na donc ka taga se fo donni ninnu mana fara ɲɔgɔn kan k'a labɛn k'a lasago ka ɲɛ a bɛ se ka analyser cogo min na ka fɛsɛfɛsɛ cogo min na yalasa ka jaabi ɲumanw bɔ a la ani fo ka taga se a bɛ se ka lasago cogo min na k'a partager k'a lase jamana wɛrɛw ma k'a lase chercheurs wɛrɛw ma diɲɛ kɔnɔ yalasa u bɛ se ka kibaruya bɔ a la kibaruya minnu bɛ se ka farafina bɛɛ nafa mais aussi ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen nafa kɛnɛya nasira kɔnɔna na. ok an bɛ se k'a fɔ tile saba kalan in a ye nafaba lase an ma ka da ka anw yɛrɛ ka baara ye gestion de données de ye mais i b'a dɔn k'a fɔ adamaden i ti fa dɔnni ɲinini na quoi donc ninnu bɔra farafina fan wɛrɛw la ka na Gambie Sénégal Burkina donc réseau de don donc an nana tile saba kalan kɛ ka dɔnniyaw falen falen ani ɲɔgɔn cɛ donc tile saba kalan tun bɛ boli an bɛ données minnu
fara ɲɔgɔn kan olu données ninnu yala an b'u u labɛn cogo di ni o y'a gestion ye donc ani u bɛ tila cogo di ani données ninnu u bɛ se ka kɔlɔsi cogo di wala bolila olu le ka kosɛbɛ. Lala Kouyaté. Ah, Samaïra. On va faire des restitutions. Oh, comment c'est que comment c'est Kelly. Lala Kouyaté jamana kono doni. Kosebe. Ningalu la munu beke ola kuma ni kuma. Kenya bina. Kenya buna kunka. Wallahi. Uka donga fo mogobe kenet la mogobe seuma. Ko ninga kumina. Kosebe. U jonjon ka fo oyi. Lala Kouyaté obo kuna sirla. Wallahi. O de cheka en kosebe. Kosebe. Sane ni famna e Kenya tiga mogo uka bara do de senfe. Lala Kouyaté segasigala min beke o fe. Kosebe. Ani ninga min beke jamana kono dona uka bara kuma konnana. Kosebe. Aka kan uka se kana kuma sigi chike jamana kono doni. Ya sa famia ka soro. Lala Kouyaté ko lafia uka donga fo bara min beke o fe ni jamana kono do ma fara uka adol la nyinu rute sabati. Amano ne Samaïra. Amano. Odo. Wala amufu. Ayo fo chumena Lala Kouyaté docteur. Min fuyi e alaka no ke. Docteur ka abin no ya. O shengele ga fisani ma bayiriga ga alaka no ke. Yado. Docteur klo goro. Aklo mo ala. Obi siga dela ka abin no ya. Yado. Docteur re do kundate. Nem docteur ko docteur la psika bligite. E ka abin no ya wa. Ala ko fe. Anga bana be ka ko se Samaïra. Amala bilala ku demo ga bara. Bara fana amano. Bala bagato bara amano. Abano de. Ni haklidi. Donc ami do ku yere ala ku fanga sa. Amina ya rabbi. Lala Kouyaté. Nambore. Ani anga sharia tilamo. Kosebe. Basina sundura. Nyo fana fiyo mu kene ya kofe. Sharia in fana go nyini ko. Anga sharia nyina ngodo. Ni mo do. Adola isigi chogo be gele adugu kono. Oiche. Awo. Wala ani sundura. Kosebe. Ambaraga nyo basina sundura. Awo. Ame kare nyona. Kosebe. Ale fana ani doye masala ke ko anam. O nyama ba. Madama uluka bara keta ye minyi jamana kono. Anam. Lala Kouyaté akai. Yado. Parce que nya fetu mina aka kan jamana kono de bla jene kan no nyini ko to. Wallahi Samaïra. Na manya ga fo osi kunya an yere de yi. Lala Kouyaté ola abara keta o. Anka ngudo. Anko de do. Lala Kouyaté obi bara no ya an yere bolo. Ola basna sundra na ka ma welele. Oye isara ka min ke so mo sama yi. Lala Kouyaté amejien ma ke seriye ola. Nene ame so ga nyon jora ni yoni na. Na la sona. Anam ye chakeda ye ni ya jatemene musaka bo te anam konnala mais kanam ye muye mamunu be barake nous ye fonctionnaire ye nous ye militaire ye nous ye député ye nous ye ou be barake comme na fo secteur privé la ulu be de be talembe bala frakeli yamaria kan kanam konnala maintenant muye anam ye c'était mamunu ye c'était ye a dabaliyati ye ka se k'i yɛrɛ furakɛ donc i mana se faso ka cakɛda fɛn fɛn na a kɛra CSCOM ye o a kɛra CCRF ye o a kɛra hôpitaux ye o i bɛ furakɛ fi sabililayi Allahu akbar ni n ko i bɛ furakɛ fi sabililayi a bɛ kɛ cogo di mɔgɔ mɔgɔ n'i nana ka se dɔgɔtɔrɔso la i sera Mali dɔgɔtɔrɔso la n'i ma se ka ɲɛ dɔn i ka taabolo la se tɛ i ye service dɔw bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ko maaw de t'o ɲini k'o ɲɛ dɔn n'i sera yɔrɔ yɔrɔ a ɲini k'a ɲɛ dɔn i mana se dɔgɔtɔrɔso la dɔrɔn e k'a fɔ dɔrɔn ko service social bɛ min dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la n'i sera yen olu bɛ i bilasira k'a f'i ɲɛna ayiwa komi papier t'e bolo sɛbɛn t'e bolo e ko ko i ye dɛsɛbaatɔ ye ayiwa e bɛ se ka furakɛ cogo di u bɛ sira yir'i la mais sira in ye sira fila ye sira fɔlɔ ye mun ye ayiwa ne nana dɔgɔtɔrɔso la sisan bana de na se tɛ n ye dabaliya tɛ n ye u ye n cɛ ka na ni ye urgence la a tɛ fɔ k'i ka taa papier ɲini dɛ papier tɛ taa ɲini o la i bɛ na directement service social b'i ka information bɛɛ ta u kan ka sɛgɛsɛgɛli fɛn fɛn k'i kan u b'o k'i kan i ka furakɛli de bɛ kɛ fɔlɔ donc ni furakɛli banna tuma min na kɔnɔ i bɛ opérer i ka musaka kelen a tɛ bɔ a kɔnɔ donc faso y'a dilan k'a kɛ ten mais maa caman t'a dɔn e kan ka bana ɲɛsigi de donc n'i y'a dɔn k'a fɔ ko e ye dɛsɛbaatɔ ye i bɛ tagama i bɛ se i ka togodaw la mairie bɛ yen ayiwa i bɛ taa i ka maire fɛ maire ne kɔni se tɛ ne ye ayiwa maire bɛ papier dɔ bɛ yen nɔ n'an b'o wele fɛn dir'i ma i bɛ sɔrɔ ka taa ɲɛsin i ka maire ma maire bɛ sɔrɔ ka fɛn minnu bɛ wele ko enquête u bɛ sɔrɔ ka enquête k'i kan i ka sigida la ayiwa ko awɔ an b'a dɔn donc n'o enquête bɛɛ banna tuma min na rapport bɛ sɔrɔ ka di maire ma maire bɛ sɔrɔ k'o rapport anam na donc n'o dira an ma
an ne bɛ sɔrɔ ka sɛbɛn fura bɔ ka fɔ docteur o docteur mana fɛ k'i ka musaka sara a fɔ k'i t'a sara parce que sɛbɛn in de b'i yamaruya jamana y'i yamaruya k'a fɔ ko nin sɛbɛn in mana d'i ma san 3 kɔnɔ. aw yɛrɛ ye kamanagan sɔrɔ nin ko in na o aw minnu ye togodalamɔgɔw ye aw ye kɔlɔnbakaw ye kebla aw y'an ka mairie ye yala anw sen bɛ se ka ye nin ko ninnu na wa. mairie bɛɛ de don togodala mairie bɛɛ de don parce que bɛɛ de b'a jateminɛ i ka yɔrɔ la ayiwa est ce que ne ka togoda la dɛsɛbagatɔw ye maa joli ye a bɛ fɔ o de ma ciblage communautaire donc n'u y'u ka dɛsɛbagatɔw jateminɛ san o san o sɛbɛn fura de bɛ kɛ ka di maire ma maire bɛɛ b'i ka dɛsɛbagatɔ dɔn a ka fisa tuma bɛɛ e mun ye duguda maire ye tuma bɛɛ ne ka taa ni n ka banabaatɔ ordonnance sɛbɛn filɛ nin ye 2000 don ou bien 4000 don n'i y'a jateminɛ a musaka bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di pour que ka se ka furakɛli kɛ jamana kɛlen bɛ k'o organiser de 100 sarada o 100 sarada jamana yɛrɛ bɛ 85 sara a ka faso kɛsi kɔnɔ k'o di ANAM ma furakɛli sababuya la o fana 100 da o 100 da la 15 o de bɛ mairie kan mais n'i y'a jateminɛ bi na mairie de tɛ k'u ka musakaw sara la 15 dɔrɔn na 15 in dɔrɔn na anw de bɛ tuma bɛɛ a mana ɲagami dɔrɔn f'an ka boli ka taa budget mɔgɔw ni yɛrɛ ye occasion n ka se ka directeur général du budget ani directeur du trésor ani le ministre de l'économie k'u fo yan nɔ k'u waleɲuman dɔn an mana boli ka s'u ma tuma o tuma k'a fɔ an ka banabaatɔw b'an bolo n'u ma wari d'an ma an ka se ka dɔgɔtɔrɔsow sara parce que fɛn ye mun ye ne mana wari sɔrɔ sisan ka e ye maire ye e ye ne sara ne ye dɔgɔtɔrɔso ye e bɛ ne mun kɛ ka ne to ne bɛ n ka docteur baara la ne bɛ wari musaka mun sɔrɔ e bolo ne bɛ se k'an ka docteurw sara fura mun bɛ dɔgɔtɔrɔso la ka se k'o renouveler mais ne tɛ wari sara ne bɛ fura san cogo di ka se k'an ka banabaatɔw furakɛ a ka gɛlɛn o de kɛlen bɛ k'an sɛgɛn kosɛbɛ. Lala Kuyate a tɛ tɛmɛ nin kan ni min f'u ye kosɛbɛ i yɛrɛ ye tɔmɔtɔ caman sɔrɔ non nin kɔni ANAM vraiment a yɛrɛ ɲɛmaaba ni o ye DG an b'a yɛrɛ fo a ye walawalali kɛ cogo min na Samayira a tɛ tɛmɛ nin kan dalen don a la bi kɔfɛ maa maa ni o tɔgɔ sɛbɛnnen tɛ ANAM na dalen don a la bɛɛ lajɛlen na wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn walasa i ka kɛnɛya ko a ka se ka assurer yɔrɔ ye tulo tana ni ɲɔgɔn ye f'e ka wuli ka se o fana an bɛ wuli ka se u b'i lasegin Lala Kuyate bi ta an k'o bila yan kosɛbɛ fɛn ba o ja tɛ dɔn yɛrɛ awɔ ayiwa Samayira yan'an k'an kɔ don kanubagaw la a ka kan an ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka segin u ma tuguni bari ka d'a kan n'i y'a mɛn sɔgɔmadon jɛmukan olu de bɛ yen nɔ k'a se ka an encourager fɛn fɛn bɛ k'a lajɛ Jabaranin yɛrɛ sanfɛ direct la kosɛbɛ Masinakaw Jarakɛ n'a ka denbaya sera Umu Koyita an b'a fo kosɛbɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen to Masinakaw fɛ yen Samayira o kɔfɛ an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire kaw fana ma Yayi Kuyate n'a ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen sigilen don Jabaranin kɔrɔ nin sanga in kɔnɔna na jɛmukan in kanubagabaw don an b'u fo ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ ka fɛn fɛn bɛ jɛmukan in ɲɛma la a kɛra Jabaranin sira ye a kɛra an ka bɔlɔlɔ sira ninnu ye wa an ye minnu fɔ yan nɔ fɛn fɛn b'a ɲɛmada sira o sira fɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ an sera ka ninnu de fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni bi tɛnɛn sɔgɔmada ye ka se ka o yira aw la n'Ala ma basi kɛ sini tarata na Ala y'o fana fara an si kan dalen don a la aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan tuguni Kuyate k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn jelimuso ka dɛsɛ de duguni la ka taa kɛ kuma mugu ye ayiwa i yɛrɛ b'i fo k'i waleɲuman dɔn a bɛɛ b'an ka baara in kɔnɔ Lala Kuyate waati kelen na ka bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin waati na minnu sigilen bɛ ka ɲɛmada ni jɛmukan fɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ yafama b'a la bi tɛnɛndon jɛmukan na Lala Kuyate nin bɛ sɔn ka kɛ o kulo ni o ɲɛ gɛrɛsɛgɛ ye an sera ka min sa ka di o ma ka bɛn ni nin waati in ye an bɛ an fana karamɔgɔ cɛkɔrɔba ɲuman cɛkɔrɔba fonisiri Bani an b'a fo yanfa Bangoni Jaganbugu la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen o la k'a fɔ Lala Kuyate Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma k'an bɛ dugawu ɲini a yɛrɛ fɛ o la bi taa m'o bila yan ni Ala ma basi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini Ala k'o yira an na a k'an bɛn awɔ